kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye ntɛnɛn juin kalo tile 17 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Au Conseil islamique Mali kɔnɔ yan a ɲɛmaaba Saïd Cherif Ousmane Madani Aïdara a n'a a cakɛɲɔgɔnw tun bɛ dɔnbaro ɲininaw ɲɛkɔrɔ u dagayɔrɔ la ACI 2000 la kunungo karidon laɲini tun ye min ye o ye ka kɔningɛ ka taa facogo jugu minnu bɛ ka kɛ jamana camancɛ bolo fɛ ani ka dɛmɛdonɲɔgɔnya walew kumakanw k'olu dangenimaya minnu bɛna kɛ ka ɲɛsin maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa kalifa ɲini yɔrɔ wɛrɛw la jamana kɔnɔna na ani maa minnu bɛ ni jiwalankata kɛra ka kasara se olu ma waati furancɛ tɛmɛlen in na. Faraɲɔgɔnkankulu min bɛ n'an ka association démocratie 101 ani faraɲɔgɔnkankulu min fara bɛ ɲɔgɔn kan yuruguyurugu o kɛlɛli kama CPLC kunungo agence municipale de développement na AMDQ Korofina u ye ɲɛfɔli kɛ u ka ɲɔgɔn najɛrɛ la k'a yiraw la k'a fɔ faraɲɔgɔnkankulu min bɛ n'an ka plateforme n'u ɲɛsin bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma ni funankɛninw ka barantanya jumadonya tɛmɛlen u ye siginɔla tetew kɛ yuruguyurugu kɛlɛyɔrɔ baarakɛba dɔ da la n'u kama office central ACI 2000 la dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan o conseil islamique du Mali a ɲɛma Saïd Cherif Ousmane Madani Aïdara a n'a nɔnamaw u tun bɛ dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ kunungo karidon juin kalo tile 16 san 2019 u dagayɔrɔ la ACI 2000 la ɲɛfɔli kun don ka kɔningɛ ka ɲɛsin falicogo jugu minnu bɛ ka kɛ jamana camancɛ bolo fɛ ani ka dɛmɛdonɲɔgɔnya wale minnu n'u bɛna olu kɛ k'o dangenɛmaya ka ɲɛsin maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ la jamana kɔnɔna na ani ji walankata ye tiɲɛni don minnu kun waati furancɛ tɛmɛlen in na ni ninbɔ yera la ani bolofɛn tiɲɛ dɛmɛ bɛ se ka ɲɛsin olu ma cogo min na. O conseil islamique ɲɛma Saïd Cherif Ousmane Madani Aïdara a kɛrɛfɛ a ka ɲɛma dangan fɔlɔ o tun bɛ yen nɔ Ibrahim Kantawo ani Cɔrnɔ Adi Cam fo ka taa se a ka secrétaire général ma Mamadou Jamuntɛnɛ. An ka o conseil islamique du Mali a ɲɛma Saïd Cherif Ousmane Madani Aïdara an k'a lamɛn. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي فرمنا ويكا ألف كأهل بركة كأهل ولي مندو nambara ye ka soli an ka kiraba yi kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka soli a so dingɛ sanimanw kan ka soli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se yan o conseil islamique mɔgɔw an ka foli b'u ye a baarakɛla bɛɛ lajɛlen min ye kɛnɛ sɔrɔ ani min ma kɛnɛ sɔrɔ o kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin journalistw ma journalistw wele bilaliw ma u bɛɛ y'an ka wele jaabi k'an bonya an b'u fo la k'u wale ɲuman dɔn ka f'u ni ce wele sɔgɔmada in na juguman tɛ komi a bɛɛ b'a kalama an ka jamana a bi lahalaya minnu kan a n'a bi taabolo minnu kan ni o ye dekun minnu ye an balimaw sɔrɔ k'a daminɛ fagaliba minnu kɛra an balimaw la n'o ye filalamɔgɔw ye ani fagali min kɛra an balimaw la n'o ye dɔngɔnɔw ye ani fagali caman wɛrɛ minnu tɛmɛna olu ni ɲɔgɔn cɛ ani ka kɔn olu ɲɛ ani ka taa se ji ye doni min kɛ n'o ye samiyɛ daminɛ ye cɛnni min kɛ Bamako niw la ani sigiyɔrɔw la ani sow la o conseil islamique y'a lajɛ silamɛya tɔgɔ la ani silamɛya ka ɲɔgɔn kanu na ani silamɛya ka badenya la o conseil islamique tɛ se ka sigi fanga o fanga dan dɔ b'a la an ka fanga mana da yɔrɔ min na an k'an jija an ka wuli k'an jɔ an bɛ se ka min kɛ an k'a kɛ an ka kuma fɔlɔ kɛra an ye yamaru di sɛbɛnniw kɛra ka kalan tele la tɔɔrɔ minnu ye mɔgɔw sɔrɔ ka mini fɔlɔ ani kɔsa in nata an bɛ an ka nisɔngoya yira la a fɛnw kalan na tele la bi an sigira kɛnɛ kan ka se ka jamanadenw kunnafoni o conseil jɔyɔrɔ la nin ko in na
jɔyɔrɔ fɔlɔ min bi o conseil bolo n'a sɔrɔla ala bi baara kɛ jɔn sago la o de ye tɔɔrɔ kana mali den si sɔrɔ mais min ka di ala ye a b'o de kɛ ni tɔɔrɔ ye mɔgɔ sɔrɔ o conseil islamique wajibiyalen don silamɛya tɔgɔ la ka wuli ka jɔ ka fara tɔɔrɔtigi kan k'a ka tɔɔrɔ ta a fɛ o sababu kama an y'an ka dugawudenw kɛ ka ɲɛsin minnu tora nin kasara fɔlɔ ninnu na ani minnu labanna sisan ni wo ni tora la an ye dugawu kɛ a bɛɛ ye ka ala wele u bɛɛ ye o dama tɛ an y'a ye fana minnu dɔw balola réfugiés b'u la n'o ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila siran kama ka taa yɔrɔ la min tɛ a sigiyɔrɔ ye o caman bi Bamako o caman bi Mopti mara la mana o conseil y'a ka réunion kɛ k'a ɲini silamɛya tɔgɔ la fo an ka wuli ni min bɛ se min na bɛɛ k'i ta kɛ dɔɔni min mana sɔrɔ o la an k'o fara ɲɔgɔn kan an balima minnu n'olu ye réfugiés ye Mopti mara la nin jihadi ni tɔɔrɔ in n ye minnu sɔrɔ an ka wuli ka k'u tuloma kɛ o kɔfɛ fana ji ye tiɲɛni kɛ Bamako yan an ye dugawu kɛ a niw ye minnu ka sow kasara la ani kasara wɛrɛ minnu sɔrɔ o conseil tɔgɔ la dugawu kɛra u bɛɛ ye mais an ka baarakɛlaw y'a yira an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ toujours an bɛ se ka mun kɛ olu ye hali n'a dɔgɔyara u k'a dɔn silamɛw bi yan silamɛw b'u kɔfɛ an ye o kumaw fɔ o baaraw fana waleya bi an bolo senna ni ala sɔnna an bɛna o lawaleya mais kuma fɔlɔ ye mun ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la silamɛ t'i tɔɔrɔ fɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ nin ye mɔgɔ fagaw ni joli bɔnw na silamɛya bi ban ma k'a kɔ don a la k'a kɛlɛ a seko bɛɛ la nin jamana in kɔnɔ ni ala sɔnna pour que jamana in bɛ se ka sabati a bɛ se k'a ka hakilisigi ni basigi sɔrɔ cogo min na o ti o conseil kelen jɔyɔrɔ ye o ye mali silamɛ ɲuman bɛɛ jɔyɔrɔ ye o ye fasoden ɲuman bɛɛ yɔrɔ ye o wele de bɛ da an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo n'a fɔra ni kelen sara a kana fɔ jɔnni fagara dɛ n'a fɔra i ye maliyɛn fagara e de balima fagara e de fagara o kumana nin ti silamɛ si ka hɛrɛ ye nin ti maliyɛn ɲuman si ka hɛrɛ ye mana an ka wele da fɔlɔ o de ye ka se ɲɛmɔgɔw ma minnu ye dɔngɔnɔw ka ɲɛmɔgɔw ye minnu ye filaw ka ɲɛmɔgɔw ye minnu ye bozow ka ɲɛmɔgɔw ye minnu ye bamananw ka ɲɛmɔgɔw ye an k'a lajɛ an ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sabali dekun ɲɔgɔn faga fitinɛ foyi t'a kɔfɛ nimisa kɔ ni kɛlɛ wulila baden dama ni ɲɔgɔn cɛ a mana laban cogo o cogo a si tɛ gaɲɛ a bɛɛ bɛ nimisa mali ni jamana si tɛ ɲɔgɔn na mali denw dama de bɛ ɲɔgɔn na mana o ye fɛn ye silamɛya tɛ se kɛ i ɲɛ tugu min kan fɔ n'a dɛsɛra mana o conseil wulilen bɛ ka jɔ a seko bɛɛ la a bɛ se ka se ninnu bɛɛ ma cogo min na a bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan cogo min na nin fitinɛ in bɛ se ka bɔ jamana in kɔnɔ cogo min na tari jamana na lafiya o conseil islamique a wulilen bɛ ka jɔ o fɛlɛw bɛ ka tigɛ a fɛ wa ni ala sɔnna a tɛna a dabila fana fɔ jamana in ka suma o tuma na o kɔfɛ fana tubabu minnu b'an yɛrɛ fɛ yan n'o ye minisima n'a ɲɔgɔnnaw ye sɛbɛnni kelen b'an bolo an bɛn'u wele an n'u ka sigi u k'a walawala an ye u bɛ ka mun kɛ u bɛ mun na yan o ɲininen don an n'u bɛna sigi ni ala sɔnna o tɛna mɛn ka se k'a dɔn u bɛ mun de la yan u k'an ka mun kɛ n'an y'o fana dɔn k'o da jamanadenw ni diɲɛ tulo kan kumana an b'a dɔn ni jalakili kan ka kɛ yɔrɔ min na ni jalakili man ka yɔrɔ min na kumana o baara fana o b'an bolo baara caman bɛ an bolo min t'o ye silamɛya ka ɲɛ t'a la ani silamɛw ka bɛn na ani nin jamana in bɛ se ka kisi cogo min na jamana in hali ni ko silamɛ jamana tɛ silamɛ de ka ca kɔnɔ parce que mali ye 95% musulman an famana k'a to la ko dɔ farala o kan o kumana 100 ni 95 ye silamɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ o baara silamɛya dun nana ni hinɛ de ye silamɛya nana ni makari de ye silamɛya nana ni ɲɔgɔn dɛmɛ de ye o kumana a bɛ wajibi an kan anw silamɛw n'an farala ɲɔgɔn kan nin jamana in ni an ŋaniya ɲuman ye ni ala sɔnna dekun min b'a kɔnɔ a bɛ bɔ jolibɔn ka ko ala ye k'i tugu ka mɔgɔ faga ala yɛrɛ ko maa o maa y'i tugu ka mɔgɔ faga a ma foyi kɛ a man kan ni fagali ye k'i tugu ka bin a kan k'a faga ko ani ye diɲɛ bɛɛ faga a n'o jugumu de ka kan mana silamɛ t'i jolibɔn fɛ silamɛ si tɛ yen min dalen bɛ lahara la ko e bi sɔn ka ni dɔ bɔ nin cogoya in na ten silamɛya y'o kɔn mɛ an bɛ min fɔ ka fara ka diinɛ ko kɛlɛ ti mali la kabini nin dugukolo in dala diinɛ ko kɛlɛ ti yan k'a fɔ silamɛya ni silamɛya cɛ kɛlɛ tɛ silamɛya ni kerecɛnya cɛ kɛlɛ tɛ silamɛya ni hali bolisɔnnaw cɛ kɛlɛ tɛ an bɛɛ ye jamanaden de ye
e min faamu i b'i ka baara k'o kan n'an sera lahara a bɛ ɲɛnabɔ wa an tɛna jɛ n'a ye diɲɛ kɔnɔ k'an balolen to ka se to an ye mɔgɔ si k'i profite k'a fɔ i bɛ diinɛ kɛ i ka fɛn dɔ ɲini sababu ye ko i bɛna n'o tɔgɔ ye o conseil y'a jira k'a fɔ jɛn tɛna kɛ n'o ye o bɛna kunbɛn cogo bɛɛ la diinɛ ka to a ka sira kan jamana dilanni kama an yɛrɛ bɛnni kama kelenya kama hɛrɛ sɔrɔli kama mais an tɛna jɛ n'a ye mɔgɔ ka diinɛ ta k'a k'i yɛrɛ mago ɲini sira ye k'i bɛ tɔɔrɔ se jamana ma. Aïdara ka kuma kɛrɛfɛ secrétaire général au conseil islamique o tɔgɔ la Mamadu Jamuntɛnɛ ale y'a jira k'a fɔ ko jamana fangamarabaw olu de kan k'a fɔ an ye min bɛ senna jamana camancɛ bolo fɛ jɔnni ni nɔ ye nin fali cogo jugu ninnu ye ɲɛngili jumɛn de kan ka taga ɲɛsiw ma dongobaru ɲininaw ye ɲininkali kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaa ninnu ma k'a fɔ jamana ɲɛmaa tali fa cogo jugu in kɛyɔrɔ la n'o ye sobanda ye k'a sɔrɔ ani kerecɛn diinɛ ɲɛmaaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ma ye kɛnɛ kan ko mun nana ni o ye o conseil islamique ɲɛma Sayid Sherif Usmani Madani Aidara a ko jamana ɲɛma ka o waleya in o kɛra fili ye ka sababu kɛ ko mana na jamana in kɔnɔna na diinɛmaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dalasa diinɛ ma bɔ diinɛ la diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ɲɛmaa dangan fɔlɔ Ibrahim Kantawo ale ye farankan kɛ a ko wulikajɔ u ben'o kɛ MINUSMA ka wele k'a dala ɲininka a bɛ mun na Mali kɔnɔ yan nɔ a k'o fɔ a jɔyɔrɔ ye mun ye malidenw ka lakanda la a ko ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la Cɔrɔnɔ Adi Cam ale ko u ye kulu sigi kulu min bɛna maaw ka hɔn k'olu fara ɲɔgɔn na ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin maa bolilenw ma balawu y'a sababu ye ka bɔ jamana camancɛ bolo fɛ ka na yɛrɛ kalifa kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ani maa minnu ka so binna ani ni bɔ minnu kɛra ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin o maaw ma a ko o de kosɔn sa u bɛna imama k'a ɲini o fɛ n'o ye alimamuw ka tɔnba ye olu bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔw ka hɔn dɛmɛw k'olu minɛ misiriw kɔnɔna na k'a lase commission o la o conseil islamique kɔnɔ ye ni Cam yɛrɛ ye o ɲɛmaa ye wa commission u tilara ka nɛgɛjuru sira labila ni maa minnu b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ n'a ka nɔgɔ i ma i bɛ taa o conseil islamique la i bɛ t'i ka dɛmɛ kɛ ni o yɛrɛ gɛlɛyar'i ma i bɛ weleli kɛ 20 29 60 78 wele bila n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen de ma 20 29 60 78 commission in u yɛrɛ ye musakanin sɔrɔ dɛ k'a sababu kɛ o conseil président Aidara ale ye $5,000,000 di ko y'ale ka dɛmɛ ye Haruna Sangare ale ye $1,50,000 di ko y'ale ka dɛmɛ ye. faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'an k'a ma association démocratie 101 ani faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'olu ɲɛsin bɛ yuruguyurugu o kɛlɛli ma n'u k'a ma bakuruba fɔla ko CPLC kunungo u ye ɲɛfɔli kɛ agence municipale de développement des quartiers AMDQ o la Korofina ka ɲɛfɔli kɛ u ka ɲɔgɔn najɛrɛ o kan n'u k'o ma atelier de la fondation unitaire des nations unies n'o bɛ yuruguyurugu kɛlɛli o bɛ o lahalayaw kofɔ n'o kɛra Dakar Sénégalikaw fɛ yen ani février kalo Hiroshima Japonkaw fɛ yen laɲini tɛ fila ye koyi kelen de don ka ɲɛfɔli kɛ wulikajɔ minnu bɛ senna faraɲɔgɔnkan minnu bɛ ka kɛ hakilinaw la yaasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nin tɔn in ale sigira sen kan octobre kalo san 2016 n'o ye association démocratie 101. kulu min bɛ n'u k'a ma front pour un Mali libre sibiridonya tɛmɛlen u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma ka u ka dusumakasaya ani ka tigɛkɔni sin Faransi sen donni an ka jamana marali lahalayaw la u ko Faransi ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'ale de bɛ ka kojugukɛlaw kɔrɔ don an ka jamana kɔnɔna na k'o de bɛ ka na ni balawu banbaliya ye front pour un Mali libre u ko olu tɛna sigi bilen dɛ u bɛna waleyaw kɛ waleya minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ka dusumakasaya o dankɛnɛmayali ka waleya mɛriw o la jamana bɛ se ka basigi cogo min na n'o ye malikɔrɔni ye ka basigi ani maaw n'u bolofɛnw ka lakanda ni bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ sori gindo k'ale to suya kɔlɛ la n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan ni Alahu subahanahu wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.